يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ambe masara mani foka barkada ale mi sona ka bidoya irana ina fo sanga ani wati bela jele dogokun abunu beni jemuka inaje ni amba fama faso jokene na be nyana maya telenyata jabarani so sanfɛ bita ye krengreni ka keni mali ka denrela ni do ko ma yirema hore nan ko ma nazaraka na independence o soroli o san bioro ani kelen wulika jokera an fɛ Bamako dugu cɛmancɛ yɛrɛ la yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen nɔ walima ni a tɔgɔ dalen don anw ka jamana yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli la n'an k'a ma place de l'indépendance an bɛ o kɛnɛ kan yɛrɛmahɔrɔnya san 61 jamana ko la waati kunkurunin don nka adamaden si la waati janba don wulikajɔ kɛra an ka jamana cɛba dɔw ni musoba dɔw de fɛ minnu kɛra ka cɛsiri kɛra sababu ye ka se ka yɛrɛmahɔrɔnya ɲini ka di an ka jamana ma bi jɛmukan ni o ye faso jɔ kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don wulikajɔ kɛra an balimamuso Mayimuna Kulibali fɛ ka se Dawuda Tegete ma ale ni Dawuda Tegete u ye baro kɛ Dawuda Tegete min ye ORTM yɛrɛ cakɛla kɔrɔ ye o togo kelen na fɛnɛ a ye gafe bɔ Modibo Keyita min ye Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ɲini ka di a ma o togo kelen na Modibo Keyita de kɛra Mali yɛrɛ jamana masakɛ fɔlɔ ye Dawuda Tegete maa don min ni a ka cɛsiri fanga ka bon ani Mayimuna Kulibali u ye barosigi min kɛ o barosigi an ɲɛmada o fɛ. Auzu billahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ina fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na 22 okumu kɔnɔna la ni o ye Mali yɛrɛ ka indépendance san kunbɛnw ye bi sɔgɔmada na an bɛ an ka professeur ba dɔ ka yɔrɔ la ni ale yɛrɛ kɔni bɛ caman ba dɔn Mali yɛrɛ ka san tɛmɛlen koɲaw la o de okumu kɔnɔna la bi sɔgɔmada na an sera ma salamu alaikum. Alaikum salam. Tonton i yɛrɛ fɔ an ye dɔɔni tɔgɔ ni jamu ani baara. Bon ne n tɔgɔ Dawuda Tegete journaliste de ye n ye bon sisan n bɛ a bɛ fɔ min ma ko sɛgɛnlafiɲɛbɔ no retraite ye n b'o la kabini 2018 bon n ye san 32 kɛ journaliste baara la n ka jamana ye hali sisan n bɛ baara o baara de kan parce que n bɔlen ORTM na sisan n bɛ livre sɛbɛnni la. O tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sɔgɔmada na an seri ma an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ 22 ale an bɛ o hukumu kɔnɔna la o senfɛ ka ta Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli la ka na se bi ma e ka jateminɛw la mun ni mun de falenna an ka taabolo la ka ta plan social la fo ka na se politique ma économie fo ka taa a se sécurité ma i bɛ se ka mun de sɔrɔ ka fɔ an y'o la e bolo yɛlɛma dɔ donna a la wa. Bon o foli dakuruɲɛ damadamana a ma nɔgɔn nka n bɛna n jija. n bɛ se k'a fɔ yɛlɛmaw donna mais a yɛlɛma bɛɛ ma kɛ an sago ye bon an sago tun ye sira dɔ ta san 1960 septembre kalo tile 22 n'o kɛra an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta don yɛrɛ ye ka na bila san 1968 na fanga yɛlɛma donna an ka jamana kɔnɔ mais o san 8 kɔnɔ jamana tun ye taabolo dɔ ta bɛɛ y'a ye a tun ye nafa min se jamanadenw ma bon yan'an ka don bi la mɔgɔw tun b'a miiri k'a fɔ o san 8 ni gɛlɛya de kɛra jamana kan mais sisan de an y'a ye an bɛ cogo min k'a fɔ ja an tun bɛ filiba de la k'a fɔ ko gɛlɛya tun b'an kan o san 8 kɔnɔ ka taa san 1960 la ka na bila san 1968 na yɛlɛma caman tun donna min taara min ye tali kɛ jamanadenw ka basigi a n'u ka lafiya kan mais u tun y'a miiri o waati la k'a fɔ ko u ka laɲini tun ye fɛn min ye u m'o sɔrɔ joona u tun y'a miiri k'a fɔ yɛlɛma ma don mais sisan de u y'a ye
o wagati la kana bila sisan na gɛlɛya min nana don jamana kɔnɔ fo kana kɛ yɛrɛ jamana bɛ ni ka tilanna an bɛna kɛ mɔgɔ ye komi an tɛ jamana de kɔnɔ an y'a faamu sisan nɔ k'a fɔ ja an tun b'an diyala mais an tun m'o dɔn donc n bɛ se ka min fɔ dalasurunyala o ye yanni ka don peut-être détail do kɔnɔ aw ye a la. An bɛ se k'a fɔ fɔlɔ la yɛrɛba hɔrɔnya sɔrɔli wagatiw kɔnɔna la i n'a fɔ Modibo Keyita ninnu ka wagatiw la olu adamadenyaw cogoya ani sisan adamadenyaw cogoya danfara dɔw bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yali mɔgɔ bɛ se ka jigiya k'a fɔ ko an bɛ sira ɲuman kan wa? Danfaraba donna an ka mɔgɔya la an ka mɔgɔya taabolo yɛrɛ la Modibo Keyita tile la ani sisan a ma se ne ka aw o fɔ aw ye yɛrɛ hali n'a sɔrɔ aw minnu ye denmisɛnninw ye n'aw ma Modibo Keyita tile mais jamana bɛ cogo min bi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ka bɔ hali Bamako da fɛ i ja sigilen de don i tɛ se ka i t'a miiri k'a fɔ ko i bɛ se ka bɔ ka segin ka na i ka so ka sɔrɔ basi m'i sɔrɔ k'a da lakanabaliya ɲɔ ɲalen bɛ cogo min o lakanabaliya in a ma na yɔrɔnin kelen a nana don de ne bɛ se k'a fɔ n ka jateminɛ la parce que ne ye Modibo tile ye o y'a sɔrɔ n tun ka dɔgɔ c'est vrai mais n y'o ye ka na bila Musa tile la ka na bila sisan na n y'o olu caman ye mais n bɛ se ka min fɔ o la o wagati la hali n'a sɔrɔ n tun ka dɔgɔ mɔgɔw tun bɛ cogo min hɔrɔnya ni danbe tun b'u la sisan a yɛlɛmana pewu aw yɛrɛ min ye denmisɛnnin ye mais an bɛ fɔra aw ɲɛna tuma bɛɛ ko Modibo tile la mɔgɔw tun bɛ maloya ka sonyɛni kɛ Musa tile la mɔgɔw tun bɛ siran ka sonyɛni kɛ mais sisan u tɛ siran u tɛ malo n'i ma sonyɛni yɛrɛ kɛ u b'a fɔ k'i ye dangaden de a b'aw hakili to kuma fɔcogo la donc o bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔya tiɲɛna d'abord ka bɔ siranya la ka bɔ maloya la ka na siranya la o ye tiɲɛni dɔ ye parce que n'i bɛ maloya ka ko kɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ hɔrɔnya ni danbe dɔ b'i la mais n'a bɔra maloya la ka na kɛ siranya ye o kɔrɔ ye k'a fɔ i tɛ malo tugun mais i bɛ siran de ni siranya min b'i la n'o bɔr'i la dɔrɔn i bɛ tiɲɛni kɛ donc an nana an yɛrɛ sɔrɔ de kɔnɔ don fo kana bila yen na Modibo tile la baara min tun kɛra mɔgɔw hakili dilanni na ni fanga yɛlɛma min kɛra san 1968 o nana k'an bɔ o sira kan don fo kana an bila bi fo kana se an bɛ cogo min bi tiɲɛni barika bonyana donc hali bi ko tiɲɛna mais a ma tiɲɛ pewu an bɛ se ka segin an yɛrɛ ma ni an y'an kɔfilɛ an bɔra yɔrɔ min an bɔra mɔgɔba minnu na n'an y'olu ka kɛwalew filɛ olu ka waati la basigi min tun bɛ jamana kɔnɔ n'an y'o dɔn o basigi u y'a nati cogo min a hakili la o bɛ se ka ko caman nɔgɔya ye. An bɛ se k'a fɔ yari lakana sabatibaliya ninnu est ce que o dɔw tɛ sɔrɔ an yɛrɛ ka taabolo yɛlɛmaliw fɛ wa ani lamɔ changeli? oui n y'o de f'i ye n ko sisan n'i y'a ma filɛ u ye fɛn bɛɛ kɛ ni wari de ye k'a fɔ ni wari b'i bolo dɔrɔn i ye mɔgɔ sɛbɛ ni wari t'i bolo hali ni hɔrɔnya b'i la i tɛ jate bon o nana ni tiɲɛni min ye bi mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ka ban o de kosɔn bi mɔgɔw sɔnnen bɛ fɛn bɛɛ ma wari kosɔn u bɛ sonyɛni kɛ u bɛ nkalon tigɛ u bɛ namara kɛ u bɛ yuruguyurugu kɛ hali mɔgɔ faga u b'a kɛ bi wari kosɔn mais o dun tun t'an fɛ fɔlɔ o n'an ka mɔgɔya tun tɛ ɲɔgɔn ta hali dɔɔni mais o tiɲɛ sababu n y'a fɔ a ye cogo min a ma na yɔrɔnin kelen a nana don de ne bɛ se k'a fɔ parce que n ye o wagati ninnu caman ye tiɲɛni daminɛna fanga yɛlɛma min kɛra san 1968 na fo kana bila bi la u ye minnu nana o wagati la u ye Modibo ka fanga bɔ yen tuma u ye minnu nana u ye dɔɔni u commencera ka fɛn bɛɛ lataa ni wari de k'a fɔ ni wari de b'i bolo i bɛ se ka fɛn kɛ hali olu yɛrɛ u nalen dɔrɔn u commencera k'u fanga bɛɛ ɲɛsin wari de ma wari tali u kuma kan ka min ta u b'o ta bon fo kana kɛ bi o kɛra komi taabolo dɔ y'an bolo n'i bɛ yɔrɔ min bi n'i ma sonyɛni kɛ u b'a f'i ma ko i ye dangaden de mais an ɲɛ b'a la mɔgɔ minnu fana b'o kɛ la u laban cogoya b'a ye n'a ma bɔ i yɛrɛ la a bɛ bɔ i den na ou bien a bɛ bɔ i mɔden na parce que n'i ye hakɛ ta ka jama ka fɛn ta min t'i ta ye e ni min man kan e mɔgɔ kelen bɛ mɔgɔ ba kelen ka nin yɔrɔ ta a bɛ bɔ i la i y'a dɔn i m'a dɔn a bɛ bɔ i la n'a ma bɔ i yɛrɛ la i ka ɲɛnamaya kɔnɔ a hakɛ bɛ bɔ i denw na walima i mɔdenw bon n'an y'o dɔn k'a dɔn an kan ka siran ala ɲɛ ka ko kɛ min tɛ ala sira ye an bɛ se k'an ka jamana latilen hali bi o bɛ se ka kɛ mais n'an m'o kɛ an y'a kɛ an bɛ ala siranya fɔ an da de la ka sɔrɔ an dusukun na a taa na hali doni jamana bɛ a bɛna jɛngɛ ka se yɔrɔ dɔ ma an bɛɛ b'an yɛrɛ ɲinɛ o la ala k'an kisi o ma. Amina yarabi o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an ka politikiw taabolo la minnu ni olu ye an yɛrɛ b'a ɲɛ b'an ka politikiko taabolo la fo kana se an ka sɔrɔw ma ka bɔ Modibo tile la kana se bi ma yali an ka politiki bɔra a togoya la wa sɔrɔ fɛnɛ ko bɛ cogo di dɔ farala kan walima a nagasira de. ne bɛ se ka fɔ a nagasira de a nagasira de n taari yɛrɛ k'o fɔ mun n'a nagasira mais mɔgɔ yɛrɛ cogo ma filɛ mɔgɔ cogo ma filɛ est ce que an bɛ se ka fɔ bi mɔgɔya yiriwalen b'an fɛ yan nɔ n'i y'a ma filɛ bi nkalon
sueni nambara yuruguru ɲɔgɔn faga ɲɔgɔn dɔgɔya o de kelen bɛ taabolo bi mɔgɔw ka taabolo min n'u b'o ta k'a ɲini ka wari sɔrɔ mais o wari bɛ mun nafa a ma filɛ bi don o don i n'a fɔ ko kunu de tun ka fisa ni bi ye k'a sɔrɔ an dun fɛn bɛɛ b'an bolo yan nɔ min bɛ se ka to an bɛ se k'an yɛrɛ ta fo ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ mais an y'an jigi bɔ an yɛrɛ kan k'an jigi bɔ ala kan k'a kɛ komi n'a sɔrɔ kɔfɛ mɔgɔw tɛ an yɛrɛ tɛ se ka fosi k'an yɛrɛ ye mais o de nana ni nin bɛɛ ye n bɛ min fɔ misali la par exemple Modibo tile la Modibo tun bɛ na fanga la tuma min san 1960 la an b'an mago ɲa ni fɛn min ye don o don ni mɔgɔw b'u mago ɲa n'a ye n'o ye tulu ni safunɛw ni sukaro ni dunfɛnw caman ye olu tun bɛ fanga ta tuma min a bɛɛ tun bɛ bɔ kɔfɛ ka na n'i y'a sigi kulu 100 a 100 bɛɛ tun bɛ bɔ kɔfɛ de mais san 8 kɔnɔ olu ye yɛlɛma nati an ka nafasɔrɔ sira yɛrɛwali la san 8 kɔnɔ an yɛrɛ tun bɛ min dilan fɛ yan nɔ o fɛn ninnu kan sukaro ni kɔgɔw ni tulu ni safunɛw n'i y'a kulu sigi 100 an yɛrɛ tun bɛ 60 de la an tun bɛ 40 dɔrɔn de bɔ kɔfɛ ka na mais bi il paraît que an bɛ malo min dun n'i y'a sigi kulu 100 75 bɛ bɔ kɔfɛ de sukaro a bɛ taa fo 80 na o bɛ bɔ kɔfɛ de ka na donc o kɔrɔ ye k'a fɔ an labanna ka na dulon mɔgɔw la alors que Modibo tile la an tun commencé ka s'an yɛrɛ kɔrɔ k'an yɛrɛ ta cogo dɔ la mais senkɔrɔjuguw fana tun bɛ o wagati la u ye fɛn bɛɛ kɛ walasa o kana se ka taa ɲɛ ka tiɲɛni don fɛnw na mais bi a bɛ cogo jumɛn an bɛɛ nimisalen bɛ bi Modibo tɔgɔ bɛ fɔ cogo min hali san 10 tɛmɛnen kɔ a tun tɛ fɔ ten nɔ k'a da a ka kɛwale kan an y'a ye a tun ye min kɛ k'a to an ye tiɲɛ la an y'o bɛɛ tiɲɛ a wagati la avion tun b'an bolo avion 18 tun bɛ Mali bolo a bolibaga bɛɛ tun ye maliyɛnw de farafinw de terrain kunkolo 25 de tun b'an bolo wagon 30 mais chemin de fer yɛrɛ tɛ yen sisan mobili ninnu tun bɛ mɔgɔw fɛnw doni ka taa n'a ye pɔrɔw la Dakar port la ou bien Abidjan port la o mobili n'u b'a fɔ ma remorque o 300 gouvernement tun y'o de san a b'an ka fɛnw ta ka na kan Bamako kɔnɔna la mobili tun bila gouvernement tɔgɔ fɛ i dɔrɔmɛ 5 k'a ta Bamako kunfa kun i tun tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ 5 kan mais sisan a bɛ cogo di donc o kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ an ka sɔrɔ nagasira an ye sira ta n'an ma bɔ a kan ni fɛn ma fana ka gɛlɛya la fɛn tɛ bɔ a la voilà an bɛ se k'a jigiya k'a fɔ yali an mago don an yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw na ani an ka usine kɔrɔ minnu bɛ yen i b'a fɔ ICOMA n'a ɲɔgɔnnaw olu dɔw bɛ se ka kɛ an ka segin an kɔfɛ dɔɔnin wa a bɛ se hali sini n'an dara an yɛrɛ la a bɛ se Modibo tun bɛ na fanga tuma min fosi tun t'u bolo farajɛw ye fɛn bɛɛ ta ka taa n'a ye a bɛɛ mais san 8 kɔnɔ olu ye min kɛ olu ka fanga bannen a ka ca ni san 50 ye sisan nɔ mais olu ye min to an bolo san 8 kɔnɔ san 50 tɛmɛnen kɔ hali o ja ka t'an bolo olu tun ye baara kɛ ni san 8 kɔnɔ dɔrɔn mais san 50 la a bɛɛ tiɲɛna k'an na dulon mɔgɔ wɛrɛw de la fo ka kɛ sisan nɔ hali an ka lakana an bɛ mɔgɔw de wele ka na k'a fɔ n'olu tɛ an tɛ se ka an ka lakana sabati alors que olu wagati la Modibo a kɛlen ka fɔ faransiw ka sɔrɔdasiw ye u ka taa ka ban bara u taatɔ la u ye fɛn bɛɛ ta u ma foyi tɔn marifa tɛ kuma tɛ marifakisɛ ma kuma tɛ hali u tun bɛ kan minnu kɔnɔ Kati courant poteau u y'a bɛɛ kari k'a bɛɛ tigɛ fil minnu tun bɛ so kɔnɔ la k'a bɛɛ tigɛ ka taga fosi tun t'an bolo mais san 8 kɔnɔ an ye armée dilan mɔgɔ si tun tɛ farinya ka bin an kan mais bi a bɛ cogo di mais ɲɛ b'a la k'a fɔ sira kura talen bɛ sisan nɔ an k'an jija minnu b'o sira in kan an k'u dɛmɛ min b'a to an ka hɔrɔnya n'an ka danbe bɛ segin an yɛrɛ ma an kana girigiri k'a fɔ an bɛ kow kɛ alors minnu b'a fɔra ko an ka élection kɛ sisan an ka élection kɛ sisan nɔ mais est-ce que olu bɛ girigirina élection nɔfɛ cogo min u bɛ girinna Kidali lasegin ma Mali la o cogo la est-ce que u bɛ girinna lakana ka sabati an ka jamana kɔnɔ o cogo la mais ça veut dire que olu ka haminako tɛ jamana ka haminako ye u ka haminako y'u ye ka place de sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ ko politique fana ma faamu halisa a tiɲɛna yɛrɛ de kabini Modibo binna politique tiɲɛni an ka fɛn bɛɛ de tiɲɛni daminɛ dɔɔni kabini Modibo tile banna fo kana kɛ an bɛ fɛn min kɔnɔ bi n'i y'a mɛn i bɛ miiri k'a fɔ i bɛ élection k'i ka jamana kɔnɔ n ko y'a sɔrɔ jamana basigilen don n ko y'a sɔrɔ jamana de b'i bolo mais munna olu minnu bɛ girinna élection ko la sisan k'a fɔ a ka kɛ munna u tɛ girin o cogo sugu kelen na Kidali seginni ma Mali kɔnɔna la munna u tɛ girinna o cogo kelen na lakana ka sabati ça veut dire n'an yɛrɛ kɛra mɔgɔ ye an ka hakili sigi k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu b'a fɔ an ka élection kɛ sisan an ka kɛ sisan nɔ alors u bɛ fɛn de ɲini na min tɛ jamana ka ɲɛtaa ye u b'a jira k'a fɔ élection kɛli a kan ka ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na taabolo kura minnu bɛ minnu bolo o fana ka jateminɛ n'o y'a sɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka jamana bɔ nin dingɛ in kɔnɔ yani an ka tila kuma la an bɛ fɛ k'i ɲininka e yɛrɛ ka jate la yali jɛmu fanga ni o ye démocratie est-ce que a faamuyalen don malidenw yɛrɛ fɛ fɔlɔ jɛmu fanga mɔgɔw b'a fɔ cogo min ne yɛrɛ m'a dɔn u bɛ min a minɛn ye min ye mɔgɔw bolo dɔw b'a fɔ ko bɛɛjɛ fanga
jɛmu fanga tiɲɛ tɛ fanga tɛ se ka kɛ bɛɛ jɛ ye i y'a mɛn anw bara fɔlɔ la jamana labɛnni tun bɛ kɛ ni yɔrɔ saba de mara fanga ani se mara bɛ daminɛ du de kɔnɔ ni i marala du kɔnɔ i bɛ se ka mara kin kɔnɔ i bɛ se ka mara dugu kɔnɔ i bɛ mara jamana kɔnɔ fo ka se sanfɛla ma mais ni mara tiɲɛna du kɔnɔ jamana tɛ se ka ɲɛ o donc sisan an y'o o sira bɛɛ de bila ka kɛ komi n'a sɔrɔ farajɛw ye sira min na tan fɛ ka giri fanga nɔfɛ wasa n'i b'a kɔnɔ i bɛ se ka fɛrɛ suyɛnni ma i bɛ se ka fura fɛn wɛrɛ ma mais o tɛ an ka jamana danbe ye mara de ka kɛ fɔlɔ ni mara dɛsɛr'i la yɔrɔ min fanga bɛ boli kan ni fanga fana bɛna boli kan cogo min a bɛ yira fanga la k'a fɔ se bɛ ale fana sanfɛ n'o ye ala ka se ye n'i ye fɛn fɛn damatɛmɛ n y'o de fɔ n'i ye fɛn fɛn kɛ ni damatɛmɛ ye min tɛ ala ɲɛsiranya ye i b'a y'i yɛrɛ la u jɛnɛ bɛ nin fɛn bɛɛ ye bon anw tun ka mɔgɔya bɛ bolila nin sira saba ninnu fɛ mais an y'aw bɛɛ bila sisan nɔ k'a bɛɛ kɛ farajɛw ka sira de institution de la république de mais a ma filɛ e ka ma filɛ hali u bɛ institution de la république min fɔ n'a sɔrɔ u b'a fɔ jamanadenw ka fanga de don mais jamanaden fanba bɛɛ tɛ faransi kan mɛn o mais mun na jamanadenw bɛ mɔgɔ minnu sugandi k'u kɛ député ye olu bɛ taa baara kɛ u b'a fɔ ko jamanadenw ka kan tɛ fɔ ko fo faransi kan de ka fɔ est ce que o ye assemblée est ce que o ye démocratie hein n'i ma don tubabu ka kalan na ka tubabukan fɔ k'a sɛbɛn i tɛ se ka kɛ ministre ye i tɛ se ka kɛ président ye hein mais est ce que tubabu de y'anw dilan an tɛ se ka yɛrɛma doni mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu tɛ tubabukan a sɛbɛnnen dɔn u t'a fɔ cogo dɔn mais u bɛ se ka jamana mara ka tɛmɛ mɔgɔw kan minnu ye kalan kɛ tubabu ka ekɔliso la mais an b'an kɔdi olu bɛɛ la ka tugu tubabu de ta kɔ o de y'a kɛ an ka jamana bɛ nin cogo na n'an ma se ka yɛrɛma ka ba don an ka kanw na ani an danbe n'an ka hɔrɔnya la an bɛ fɛn fɛn ɲini basigi kɔnɔ na ani yiriwa kɔnɔ an t'a sɔrɔ. ni tun ye dawuda tegete ale ka seereyaw ye ani a ka bilasiralikaw an bɛ ala deli ala ka sijan kalifa ani a bɛɛ lajɛlen na halisa mali ka yɛrɛma hɔrɔnya walima denyɛrɛla hukumu kɔnɔna na wulikajɔ o kɛra an fɛ ka se an ka maakɔrɔ ma ni o ye tagare kuyate tagare kuyate min ni a si bɛ san 80 bɔɲɔgɔnko la an bɛ don min na ko bi an wulila ka se ale ma ale min ni yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ bɛ ta waati min na ale tun bɛ san 19 san 18 bɔɲɔgɔnko la ani tagare kuyate an ye baro min kɛ o baro sigi an ka kunkurunin lamɛnw la yani indépendance ka ta tubabuw ko fɛn min ma ɲɔgɔn lajɛrɛ ka hakili falen falen kɛ an hakili bɛ indépendance la o hukumu kɔnɔ farafinna bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ a bɛ fɔ o ma de ko référendum o référendum kɔnɔ an ka sous région bɛɛ dugu si t'an lamɛnni na min ma ɲɔgɔn sɔrɔ yan bien que an ka yɔrɔ ka dɔgɔ mais bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ye ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛ don min na ka tugu ɲɔgɔn kɔ muso kelen min tun b'an ɲa a kelen pe o ye mɔgɔ ta fɛ Sako ye Ala ka hinɛ a na a kɛra jamana in fɛ a banna caman hakili t'a la mais ne hakili tɛ se ka bɔ a kɔ Ala ka lahara sɔn suma ni silamɛ furu bɛɛ alhamdulillah an bɛ lɛrɛmɛ san 80 na ka barika da Ala ye a ni ce indépendance tali kɔnɔ ma a b'a sɔrɔ n bɛ san 18 san 19 ne fɔlɔla dɔgɔtɔrɔso de la tubabuya bɛ na n y'a bila ka dactylographie kalan tapelimansi n ye tapelimansi kalan fo ka se an nalen na référendum na n seginna Kita n ko an fa ma n ye Bamakɔ ye cogo min na n bɛ na n b'a fɛ ka baara kalan yan 58 fin 59 nana n nalen na Ala ye n arijige don baara yɔrɔ min na o ye fond commun de fond commun a bɛ fɔ a ma ko rizerie sɛnɛkɛfɛn bɛɛ tun bɛ na yen de a patron tun ye béninois de
mais a muso tun ye maliyɛn muso ye bagadaji ka don na u ye baara kɛ ani sori dunbiya ani Amboyi Daw sori dunbiya Manɛkura Amboyi Daw Amudalayi n'olu ye baara kɛ o tɛmɛnen kɔ taara domaine na tubabu dɔ tun bɛ yen nɔ ko Aveiro a ka adjoint ye Magangile kɔrɔba ye ayiwa Mari Danbɛlɛ Dar-Salam n yɛrɛ fa don Kitaka don a sigira yan ka denw wolo Docteur Danbɛlɛ fa o tun ye chef comptable ye ne ni Ina Bokum Barima Bokum balimamuso de don a bɛ Bagadaji a bɛ barikaɲumanba d'a ye ani ce ani ŋanige ɲumanya cɛ kɔnɔ an tɛ musojɛ filankafoyajɛ don mais bɛ barika d'a ye Ina ne n'a bɛ ɲɔgɔn kan Ala y'a kɛ a kɔrɔkɛ kɛra ministre ye indépendance taalen yan'a ka s'o ma RDA ka emblème tun ye Bokum Barema de ye n taara n kɔfɛ dɔɔnin bɛɛ t'a dɔn bilen n bɛ ɲini ka san 8 bɔ a tɔgɔma bɛ affaires étrangères la tun Barema tɔgɔma n ko a ma k'a jija RDA ka emblème n'a sɛbɛnnen b'a kan Bokum Barema sari daba b'a kan anw ye baara kɛ n'o de ye ne kun sɔgɔna filɛ nin ye RDA la a kɔrɔ biya n'i bolo dara i bolo bɛ da kuru kan n luttera RDA la kojugu étant jeune jama bɛ n kɔ mɔgɔw dalen bɛ n fa la cogo min u dalen tun bɛ n yɛrɛ la ten donc emblème in tun b'a fɛ k'a ye n ko hali n b'a tigi sara an ye welewele da an b'a sɔrɔ donc ale ye n ko fɔ a kɔrɔkɛ ye n'o ye Barima Bokum ye ATER ale tun ye ministre des finances ye à l'époque Teridu u ka sow bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ de u fila de tun bɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn bolo Ala ka hinɛ u la o kɛra an fɛ surtout ATAYER Ɲambele ne tɛ se ka ɲina kɔrɔman kɔ maliyɛn bi a bɛ bi de dɔn sini a mago t'o la awa kunun fana a mago t'o la n'i ye gɛlɛya ye anw kan waleɲumandɔnbaliya gɛlɛya b'an kan an tɛ Ala dɔn o gɛlɛya b'an kan il faut le dire n'i m'a fɔ dɔrɔn i bɛ kiti o faso kuma de don an bɛ seliji ta an bɛ seli formalité mais Ala y'a fɔ cogo min na an tɛ ten sira hakɛya i ka mɔgɔ ka ɲuman dɔn a ka di Ala ye donc n'u nana n nɔfɛ i na ye n ka f'u ye dɔrɔn u nana n nɔfɛ n taara kulubadiyara n'a bɛɛ de ko ma sœur bɛɛ baara kɛ yen nɔ n bɔra yen ka taa conseil du gouvernement na avec Jean-Marie et maître Bengeli kojugu bon n'i y'o bɛɛ lajɛlen jatemina anw fɛ signe de reconnaissance t'an bara anw man ka ji sara normalement hali n'an b'a sara a demi anw man ka courant sara n'an bɛ courant sara a demi ne ye Abidjan kɛ san 4 n ye Faransi kɛ san 4 Dakar ko tɛ n ka so de bɛ yen nɔ san o san ni n ye vacances ta n bɛ taa yen fɛn bɛɛ ka nɔgɔ o dugu fila la ka tɛmɛ aw kan don ko don gɛlɛya an t'an yɛrɛ ɲininka o ka ca n ye muso dɔw tɔgɔ f'i ye sisan ko bɛ san 80 mémoire bɛ sɛgɛn mais o tɔgɔw bɛ n bolo yan n tɛ ɲinɛ o kɔ parce que n'u jɛra de anw fɛ yen Kita Marema Sukɔ a ye baara min kɛ a ka bon hakili ma
ne bɛ Mohamed Keita ni Cikuru dɔn n bɛ segin kɔ la don bɛ na Mohamed Keita balimamuso de ye Marema Sukɔ ye o donnin kama ils étaient enfants de troupe m'a dɔn b'o f'i ye bamanankan na cogo min Mohamed ani Cikuru enfants de troupe ne ni Marema Sukɔ denmuso de tun b'u la yaala ya dɔ kɔni muso tagafetigi min b'i jɔ o jɔda la mɔgɔ man ka ɲinɛ o kɔ Ma Traoré bɛ yen nɔ Bagadaji n y'a f'i ye cogo min na Martin muso Béninois ayiwa Aiche Malenke bɛ a la Jɔngoyi Lagare b'a la Asafa bɛ tɛ Manɛkura Modibo Keita yɛrɛ buramuso Modibo bɛ taa Asafa bɛ tɛ buranfo don min bɛ yen Fana Jalo ka famille de don ba caman dɔn a caman Dusu Koyita Bamakɔ Kura Dawulen Jalo Kaja Sidibe Bagadaji n ye Mareba f'i ye Majɛ Samakɛ ɲɛmɔgɔ t'a fɛ f'i ye Sira Jara b'olu dɔrɔn de f'i y'a la cɛ ninnu kɔni n b'olu dɔn mais a bɛɛ tɔgɔ tɛ se ka to kɔnɔ ni musobaw ye minnu ye cɛsiri bila sen kan indépendance kɔnɔ indépendance ka se ka wallahi nka a donni kama tubabu u bɔtɔ la Bamakɔ u tun ka ca Bamakɔ yan dɛ u bɔra Bamakɔ yan cogo min na e jateminɛ k'olu kan u bɔra yan cogo min na Modibo Keita jɔra jɔyɔrɔ de la kɛ gouvernement de jɔra jɔyɔrɔ la u ka tigɛ ka bɔ yen tubabu yɛrɛ ka bɔ yan à 100% o kɛra an ni Sénégal ka bɛnbaliya yɔrɔ ye dɔw tun bɛ yan n y'a f'i ye cogo min na domaine directeur o tun ye tubabu de ye o n'a ɲɔgɔnna caman mais u bɔra yan nɔ kɛlɛ tagani ka segin bɛɛ ko n ta in de don dɛ anw bɛ Modibo kunbɛn donni min kama wallahi ɲambele an sira gare la yan Bamakɔ gare la fo ka dugu jɛ Modibo kunbɛnnen awa arayida kelen tɛ yen mɔgɔ bɛ sɔrɔ n'a ye émission passé u b'a wele k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a ta Dakar la ka se yan nɔ o garda tɛ yen nɔ mun ma su ɲana Modibo kunbɛnnen na a tɛ yen i b'a dɔn fɛn dɔ de bɛ Afiriki jɛ dutigi tɛ tɔgɔ sɔrɔ dudenw kɔ ayi ni dudenw ɲana dutigi bɛ tɔgɔ duman di mais ni dudenw kɛra yɛrɛsagokɛla ye n yɛrɛ ta ɲinina dutigi b'a kunfɛ surtout an bɛ bi min na e mɔgɔ mana kɛ dutigi ɲuman ye ka kɛ faama ɲuman ye ni faranka ɲuman t'i la i ta y'a ɲagama ye a bɛɛ b'a tiɲɛ ka laban e de la regarde un peu mun ye passeport dilan ka di mɔgɔ gansaw ma mun ye dunanw lajigin u ka so k'a wari minɛ olu fɔlɔfɔlɔ ye faso denjugu fɔlɔfɔlɔ ye mun y'a wariw minɛ k'u bisimila k'u dunanya jigiya ka taa polisiso la ka taa carte d'identité dilan fasoden jugu ala y'u ye a bɛɛ de ye jamana in ci jamana in ma ci bi koyi a taara kɔlɔn kɔnɔ de moi je suis contre pourquoi ni mɔgɔw bɛɛ bɛn Philadelphie magasin na New York magasin na n b'u ɲininka u b'a fɔ e ye maliyɛn ye wa n ko awɔ ne taara n ka passeport ɲini Bamakɔ de ne y'a sɔrɔ cogo di ko business e min ka faso feere an bɛ baga mercenaires ma anw de ma feere ka d'u ma
wari min na a ye mun ɲa i mana village i den bɛɛ bɛ kɛ so ni fara ni jadɔ ye anw ka passeport o de bɛ mɔgɔ gansanw bolo k'u tɔgɔ da maliyɛn u mana min kɛ maliyɛn donc a tɛ se ka ɲa jigiya banna a mɛnna o jigiya tɛ yen o jigiya tɛ du kɔnɔ sanko quartier sanko ka taa se dugu ma jango jamana ɲambele jigiya fɔlɔ ye yɛrɛ dɔn de wallahi ni adamadenya yɛrɛ dɔn i tilala yɛrɛ dɔn tilala mali la a mɛnna kabiri adamaden mana fɔ ko n bɛ n ta de ɲini yɛrɛ dɔn tilali la parce que i bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma wallahi i bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma i bɛ sɔn suɲɛli ma i bɛ sɔn jadoya ma i bɛ sɔn kalontigɛ ma i bɛ sɔn nanbara ma i bɛ tugu mɔgɔ kɔ pour k'i ta sɔrɔ i ma da ala la a banna a mɛnna fɔlɔ o tun tɛ yen o ko fɔlɔ tun bɛ fɔ de ko kogo bɛ kuma kogo bɛ kuma kogo tɛ kuma o i bɛ fɛn de k'i ka so kɔnɔ min ye hakadi ye min tɛ hakadi ye fɔlɔ fɔlɔ la i ni cɛ tun mana kɛ bɔlan i ka papier de b'i bolo papier de mariage a tɛ ku i la o maliyɛn ko k'a fɔ k'olu sɛgɛnna ko fanga y'an tɔɔrɔ ɲɔbilen y'an tɔɔrɔ anw ye seri min an ka denmisɛnniya na ni fɛn tɛ i fa bolo den jumɛn bɛ sɔn o ma bi jɔn f'i dun ka sɔn o ma de don dɔ i ka jan don dɔ i ka surun de ni den kudon kɔnɔ wallahi hali n'a kɛra diɲɛ maramasa a bɛ kun a bɛ bɔ n da bolo ka se tɛ n ɲɛ a bɛ ne bɔ n da bolo de kan se tɛ n ɲɛ n ye kuma kelen min fɔ fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ adamaden n'i kɛra i yɛrɛ fɛ k'i ka danbe dɔn diɲɛ bɛ tiɲɛlen don dɛ bɛɛ bolo fila faba min t'a kan danbe de bɛ fɛn dɔ f'i ye walahi a man di ɲɛ mais c'est la pure vérité. Pure vérité. On est le dernier roue de la charrette en Afrique. Le dernier roue de la charrette en Afrique, c'est le Mali. Folo. Zaïroua, moi, il y a beaucoup de Zaïra, qui l'ont Zaïroua, tu m'as diamanta, à tes valeurs d'or. Abena tabadi e nyamelema Zaire business be ke souffre du kuma na je baby pare ki sigi atumbe fo an ba de ko ba sénégalais an kan jamo jama chama be ti sigi Zaire wa be ta salon di mo kile jama di mo kile ma iba banaliser bolo ka ke fen fouye jamele o y'a sɔrɔ bi ma se dɛ n bɛ jamana in ɲacogo de f'i ye n'a a taara aw kolilen sɔrɔ ka e choisi ka jama d'i ma e b'a banaliser a bolo i bɛ dulɔsɔngɔ d'a ma quelques jours i bɛ avion ta i bɛ taa Genève yɔrɔ min y'i diya i bɛ taa yen nɔ i bɛ t'i da hôtel mondial kɔnɔ ka i ka jama feere da gɛlɛnba la e bɛ Tarawele wele Tarawele sugu jara dɛ i donna kɔnɔnɔ jɛlenya na k'a fɔ Tarawele mais o Tarawele kelen de bɛ b'i kɔ kan min ye jama d'i ma k'a interpeller yali i ka cɛ ka suru jara a ye fɛn d'i ma wa n'a ye fɛn sɔrɔ de segin k'a di ne ma maliyɛn ka baara filɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o jamana tɛ jɔ e k'i ta dɔrɔn e bɛ nin ta tiɲɛ dɔ wɛrɛ b'e ta tiɲɛ dɔ wɛrɛ b'e ta tiɲɛ an bɛ taa min an tɛ taa yɔrɔ la o parce que ne tɛ e réussilen fɛ ne y'a ye badenmaw fa kelen ba kelen Burundi ka nafoloba dilan sɔrɔ k'a ci dɔgɔkɛ ma a ka baara kɛ dɔgɔkɛ y'a k'a ta ye Bamakɔ kelen in kɔnɔ yan nɔ kɔrɔkɛ nana donna ɲɛgɛn kɔnɔ crise y'a minɛ a tora ɲɛgɛn kɔnɔ saya la où va ce monde? Le Mali est comme ça. N'i ye min ye tɛgɛrɛ fɔli ma kana ɲininkali kɛ dɛ a fara i jugu kan
Jamele a yɛlɛma bolo a ma nɔgɔn dɛ parce que min n'a ma nɔgɔn ne jigi t'a kan peut-être a bɛ se ka kɛ ne salen kɔ bi à nos jours denmisɛnninw ko ko le monde a changé le monde n'a pas changé i b'a dɔn caman donna école la u tɛ tubabukan dɔn tubabukan k'a fɔ da la ani n y'a faamu yɛrɛ n'i ye mɔgɔ 10 jɔ i b'a sɔrɔ 2 de bɛ sɔrɔ a la min b'a dɔn n'o tɛ u t'a dɔn o fɔ yɔrɔ bɛɛ i tɛ malo le monde a évolué mais le monde n'a pas changé évolution nana ko caman nɔgɔyara ma mais o kɔrɔ tɛ ka an ka cogoya bila à 100% ka évolution ta ka taga n'a ye on part perdre an b'o perte de kɔnɔ le monde a évolué fɔlɔ yanni i ka lettre ci mɔgɔ ma c'est un problème yanni k'i déplacer c'est un problème o di ɔ kow nɔgɔyara an bolo o kɔrɔ tɛ k'an ka ban an yɛrɛ la o anw banna an yɛrɛ la de an yɛrɛ an banna an yɛrɛ la ɔ n'i banna i yɛrɛ la i yɛrɛ de bɛ se k'i sigi sa ka siyanse n'o tɛ ala mago t'an na dɛ ala t'an ka foyi la ne mɔgɔ mɔgɔ ko k'a fɔ ala k'a dɔn ta ala k'a bɔ ta sini ala bɛ kabako da i kan an yɛrɛ mana sɔn dɔrɔn ala bɛ sɔn walahi c'est du tic au tac ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen y'i sigi k'a fɔ an ka segin an ka kɔrɔlen ma an ka dan yɛrɛ la nin fɛn fɛn filɛ capa la an kunna a bɛɛ bɛ taga a bɛɛ bɛ taga n bɛna parenthèse dɔ f'i ye Kɛɲɛba mara la ne bɛ recherche de kɛ ne taara yɔrɔ o yɔrɔ j'ai fait l'Afrique, Afrique centrale, Afrique de l'Ouest, Asie, Europe ne y'a bɛɛ kɛ presque mais n tɛ taa ten ka segin ten o mɔgɔ tɛ ɲɛ n taalen na Kɛɲɛba Dabiya Keyita ala ka hinɛ a na n'a tun ka di jo b'an ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛ tunkuru Keyitalakaw la sɔgɔma o sɔgɔma n bɛ taa n'a bɛ baro kɛ a ko n ma a ko kɛlɛ nana bi Kɔngodugu kɛlɛ binnen Kɔngodugu n tɔgɔmana ka taa a kɛlɛ yɔrɔ la kɛlɛ kɛra yɔrɔ min n tɔgɔmana ka se bɔtɔgɔ bɛ yen hali sini a ko mɔɲɛ Kuyatɛw di an ɲɛ a ko an mansa dɔ tun bɛ yan a ko kɛlɛkɛdenw nana ka kɛlɛ envoyer a ko dugutigi n'a ka jama ma k'u k'i lafiya ka kɛlɛ to a bolo n'ale dɛsɛra ko cɛw bɛ na Kɛɲɛbakaw tulo bɛ n na dɛ a dɔw bɛ se k'aw wele k'a fɔ ko musokɔrɔba ye min fɔ ko tan don parce que n t'a fɔ n y'a mɛn o a ye min kɛ i b'a dɔn wa a taara kɛlɛkɛdenw sɔrɔ a y'a ka fini de kɛ tan ka fini firifato ta kɛlɛkɛdenw bɛ ale bɛ yan n taara a yɔrɔ la mais kɛlɛkɛdenw a kelen de sera kɛlɛkɛdenw na dalu b'a bolo Bekayi mɔmuso de don Bekayi Kuyatɛ mɔmuso de don avec précision n y'a mɛn dugutigi ka so nɔgɔ t'a la o dalu taara min fo ni min y'i sigi ko faamaw ma se n ma wari nɔfɛ dalu de bɛ yan u bɛ se ka mɔgɔ ta tiɲɛ mais u tɛ se ko dilan la mɔgɔ ka faso tɛ se ka tiɲɛ k'e ka ko tɔgɔtigi ye ko n'a ma f'i ye ko i tɛ fɛn kɛ o ko de b'a dɔn i t'a dɔn c'est la pure vérité ça n'engage que moi j'ai 80 ans ni ko goyara bɛ da i bagari yɛrɛ bɔbɔ jɔrɔ mana masun piyɛ ndiyari ye masun piyɛ ngoyari ye masun piyɛ ka furu matuno mais tiɲɛ ye tiɲɛ de ye n'a nana a ka fɔ kuma laban ala ka kɛnɛya dan d'aw ma
sababu ɲuman ala ka kan n'aw ye n denmuso terikɛ ala ka si ni kɛnɛya dan n'a ma a sigilen peut-être a tulo bɛ n na komi n taga ɲini daga wuli teri dɔn n denmuso fɔlɔ a bɛ to k'a ɲininkali k'i la tuma bɛɛ ko bɛ baarakɛla bɛɛ fo ala ka kɛnɛya dan d'aw ma ala k'an n'aw kisi ala kana bagama kɛlɛ bi aw kan parce que i baarakɛtɔ i ka di dɔ ye i ka go dɔ ye ala k'an n'aw dɔ jibirila kaman kɔrɔ jamana in ne t'a fɔ ala k'a kisi dɛ an yɛrɛ k'a ɲini a ka kisi n'an y'a ɲini a ka kisi an k'a duloki don an kana k'a sen samara don an sen na an k'a sigi k'a tiɲɛ gɛlɛn fɔ ni ɲɔgɔn ye a bɛ bɔ bolola jugu bi taa ni min t'a fɛ ka taa a bɛ k'o kɔ kuma bɛɛ filɛ mais naamu na ou bien n bɛ kari de fɛ i bɛ kari fɛ i tɛ k'i yɛrɛ fɛ mun na ne bɛ kari de fɛ ne bisimila bɛ n yɛrɛ de fɛ wallahi bilahi ne tɛ mɔgɔ si fɛ ka tɛmɛ n yɛrɛ kan awa ni ka di n bɛ tiɲɛ gɛlɛn de f'i ye salam n bɔr'o la i ye fɛn tuma a ka kan ɲɛ ala bɛ n sɔn i ma fɛn tuma a ka kan ɲɛ ala bɛ n sɔn n jigi b'ale de kan wahidu maliyɛn k'a jigi da ala kan k'a b'i fa ka to hoba la mɔgɔw kɔ nkalon kan i bɛ talon k'i seri k'i bi fu taara n'i ye a ye mun ɲa pɔrɔ ala sago aw sago ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi faso jɔkɛnɛ la ni o ye jɛmukan ye min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛta jabaraniso sanfɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ni waati kelen na i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bi ta dabɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la mali ka denyɛrɛ la o san 61 barosigi ninnu fanba bɛɛ lajɛlen bolilo kan fɛn min ye dawuda tigɛte ka taa se an ka maakɔrɔ ma tagari kuyate aw bɔra k'olu fila ka seereyaw lamɛn ka ɲini masa aramani fɛ basigi ani kolosuma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ denyɛrɛla sabati ko ɲuman walima an bɛ se ka fɔ min ma yɛrɛmahɔrɔnya yɛrɛ k'a dafalen sɔrɔ an ka jamana ala k'o kɛ an ka jamana ye ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan yira na ni o ye faso jɔkɛnɛ يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة تقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة تقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية